maa min bi garsɛgɛ ɲini bi san mugan san bi saba i mana diɲɛ fɛn o fɛn kɛ ko ti taa Shamsul Biladi min bi daw yɛlɛ ka se ka garsɛgɛ sɔrɔ garsɛgɛ min yɔrɔ ka jɛ i la k'a surunya i la maa min ni mangoya y'i labɔ mɔgɔw t'i fɛ o t'i fɛ k'i bɛɛ kɛmɛ k'i kɔn n'i y'a to n'i farikolo kan Ala bi sɔn k'i kanu bila dafɛnw dusukun Ala b'i kanu toni a la maa min ma furu kɛ i bɛ fɛ i ka cɛ ɲuman sɔrɔ walima i ma furu kɛ i bɛ fɛ i ka muso ɲuman sɔrɔ i jija i ka Shamsul Biladi sɔrɔ maa min bɛ baarakɛyɔrɔ la marché tɛ yen i bɛ fɛ marché kana f'i ka mɔgɔw labila maa min bɛ nafolo bɛ kasara bolila wari bɛ tiɲɛ bolimafɛnw bɛ ben tasuma bɛ wuli ka marchandise la yan maa min bɛ daba mara k'i bɛ fɛ i ɲɔgɔnna kana kɛ daba mara la e bɛ sɛnɛ kɛ i bɛ fɛ i ɲɔgɔnna kana kɛ sɛnɛ na e bɛ jiriforo de baara i bɛ fɛ i ɲɔgɔnna kana kɛ a la e bɛ tubabu baara de kɛ i bɛ fɛ i ka kɛ limoro a ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ i ka bila baarakɛyɔrɔ bɛɛ sanfɛ maa min bɛ kuma min na e jigi tigɛlen i ni maa sɛbɛw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye i ni maa sɛbɛ tɛ baro kɛ fo maa minnu man di i ye dɔrɔn maa minnu tɛ se ka foyi ɲɛ i ye i bɛ fɛ i ka bɔ o minɛ kɔnɔ ka taa minɛ wɛrɛ kɔnɔ i ni faama baw diɲɛ setigi baw i n'u ka se ka don ɲɔgɔn bolo ka taa ka segin k'a ni ɲɔgɔn fɛ ka tila ka diɲɛ relation baw sɔrɔ e jija ka Shamsul Biladi sɔrɔ Shamsul Biladi min ma tɔ to adamaden bɛ ɲɛɲini diɲɛ fɛn o fɛn na ko a bɛ kabakolo ni dugumakolo jukɔrɔ ko adamaden bɛ se ka ɲɛɲini Ala ka tɔɔrɔ si ma walima k'i ka ko tiɲɛ u ye Shamsul Biladi to n'i farikolo kan Ala bɛ sɔn e bɛ bɔda sɔrɔ i n'a fɔ maa minnu dɔw bɛ yen o b'o ɲɛɲini ka baara jugu k'u la k'a don daba sɔfɛ la i n'a fɔ daba banakɔta walima ɲɛgɛnji sira minnu bɛ boli walima daba su salen walima kaburu kolo kaburu firilen ka taa adamaden dɔ dabali a la k'a ka ko tiɲɛ fo ka taa se nɛgɛ kalite ninnu bɛɛ nɛgɛfin warijɛ fuga zira dɛɲɛ a bɛɛ lajɛlen adamaden bɛ ɲɛɲini fɛn o fɛn na n'i ye Shamsul Biladi maa ɲumanw ka tɔgɔ dɔn an de kale Shamsul Biladi kan mɛ fɛn min b'a la anw b'a dɔn mɔgɔw b'a dɔn ka Shamsul Biladi ka a boîte kelen sɔrɔ ten i n'a fɔ a bara kelen ni bidon kelen i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min Ala ka sɔn k'i ka waati k'i ka ko bɛɛ yɛlɛma waati kɔnɔ o de ye Shamsul Biladi ye o tuma an b'a ɲini ni Ala ye maa min garisɛgɛ don Ala k'a k'i ma nafa de barika ye ɲɛ bɛ maa tɔgɔ sɛbɛnnen na bɛɛ tɔgɔ de taara k'i ba tɔgɔ ta ŋana mina ni Shamsul Biladi in labɛnna k'a kɛ fɛn bɛɛ k'a la k'a nafɛn bɛɛ k'a la a tɛ taa ni fɛn fɛn tɛ k'o bɛɛ k'a la a bɛ tobi heure 24 an ko min kɛra ka Shamsul Biladi sɛbɛn a ka ca san 4 a sɛbɛn nɔn fɔlɔ an ye kamalenkɔrɔ cɛ minnu ta kama a sɛbɛnni kama a ka ca maa 30 ye o ka dumuni t'a la siyɔrɔ ko to bi sara mɛ a bɛɛ bolila fo cɛ 3 Shamsul Biladi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ nafa ye Ala k'a kɛ barika ye Shamsul Biladi ko dogon bɛ maa minnu na n'a kɛ m'u ma kun fɔ u b'a min ko Shamsul Biladi Ala bɛna sɔn an bɛna walawalali kɛ nin nasi in na kosɛbɛ ka d'a kan nin nasi anw yɛrɛ de y'a nafa sɔrɔ fɔlɔ an kɛrɛfɛ mɔgɔw y'a nafa sɔrɔ an sɔrɔla k'a labɔ an b'a ɲini Ala fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maa ni i ka sababu bi an bolo Ala k'a to an n'i ka ɲɔgɔn ye i ka nin bidon kelen sɔrɔ ni e y'a sɔrɔ n'i ye min ye e yɛrɛ bɛ n'o bɔrɔ bɔ mɛ ka kanu kɔni sɔrɔ i kɛra diɲɛ fɛn o fɛn kɛba i ka kanu sɔrɔ i b'a fɔ adamadenw ka dɔ don i la Shamsul Biladi don an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ nafa ye k'a kɛ barika ye k'a kɛ hɔrɔma ye maa kun fɔlɔ minnu ta banna o de ye nin ye maa 15 olu kɔni ta Ala kɔni sɔnna komi taama bi an bolokɔrɔ ka taa Abuja le 5 an kɔni an koron ka maa 15 in kɔni ta kɛ ka bɔ yen joona o tuma tɔw minnu tora n'o ma se ka koro yan'an wuli waati jan n'an to taama yɔrɔ la ka bɛɛ ta koro bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ ka nafa di nɔnɔ sama i n'a fɔ a ka di ye cogo min Shamsul Biladi an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ nafa ni baraka ye Ala k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ